Bitare Novembre kalo tile 5 san 2023 aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabaranin na ni wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'a fɔ aw ye ko aw bisimila ni aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen. Min ye an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka lakana ani min ɲɛsinnen bɛ ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma, olu ye barolasigi kɛ. Barolasigi min kɛnɛ kan min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ye ni o ye colonel major Solomani Danbele, a ye a yira ko ANEFIS tɛmɛnen kɔfɛ ani Tesalit ni Aguelec ko min ye an ka finitigilakaw ye ko u labɛnnen don ka u ka donni kɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ. A ye a yira ko an ka finitigilaka minnu bɔra Gawukaw fɛ yen Octobre kalo tile 2 tɛmɛnen ko o ni Kidal donda bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 102 ɲɔgɔnna la. A ye a yira ko yanni Novembre kalo tile 15 cɛ ko ni Ala sɔnna ma min ye an ka cɛdenw ye ni o ye an ka finitigilakaw ye ko MINUSMA taara ka kan min to yen nɔ ko u bɛna na u cogo a kɔnɔna la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye a yira MINUSMA cɛdenw na ko u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni Décembre kalo ye. O hukumu de kɔnɔna na MINUSMA ka cɛden min tun bɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ olu ye u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan u tun tatɔ don Gawukaw fɛ yen nɔ. O hukumu kɔnɔ u ka tagalen ni senfɛ u ka bolimafɛnw yɛlɛnna mugujugu dɔ kan n'an b'a fɔ a ma ko engin explosif nanzarakan na. A kɛra sababu ye ka u ka cɛden caman bana. O hukumu de kɔnɔna la min ye ONU kuma lasebaga ye ale ye kuma ta. Ale ye a yira ko nin ye waleya cɛjugu ye kosɛbɛ ko nka n'i y'a ye ko nin kɛwale ninnu bɛ ka nin cɛden ninnu sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ min ye u ka pankuru ye o tɛ se ka jigin an fɛ yan nɔ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya sɛbɛn tɛ. Nka a ye a yira ko u bɛna u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka u ka lakana sabati cogoya min na u ka nin tagali in kɔnɔna la. Tarata don Octobre kalo tile 31 san 2023 min ye Yorosokaw fɛ commune de Bura la olu ka kalanso min bɛ yen nɔ marifatigi jatigɛlikɛ wale kɛbaga dɔw tagara u ka kalanso nin datugu. U selen ye u ye a yira u ka nin kalanso ɲɛmɔgɔw la ko u ka kalanso nin datugu wa u ye a yira denmisɛn minnu fana bɛ ka kalan kɛ kalanso nin kɔnɔna la ko olu ka taa so. Ayiwa min ye Burakaw ye u ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma yaasa fu bɛ se ka siri nin ko in na cogoya min na sabula u ye a yira ko hakilijigi ka kɛ ko san 2019 wagati ko nin bingannikɛla ninnu ni jatigɛkɛ wale kɛbaga ninnu nana ka u ka kalanso datugu nin cogoya de la. O bɛ an ta Burkinakaw fɛ yen min ye Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka denmisɛnnin finitigilaka dɔw bɛ yen nɔ olu tun bɛ degeli kalan na Côte d'Ivoirekaw fɛ u ye u lasegin. Min ye u ka chef d'état major des armées ye ale ye a yira ko nin denmisɛnnin ninnu minnu filɛ nin ye ko u tun bɛ kalan dege la wa u tun bɛ kalanso min na u tun bɛ kilasi min na o bɛ taa a daminɛ kilasi 6 fo ka taga se kilasi 12 ma ni an b'a fɔ o ma ko terminal ko u bɛna u lasegin ka na u ka jamana kɔnɔna la ni o ye Burkina ye u kana kalan ni tɔ laban Burkinakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kamburusɛn Prytanɛ min bɛ yen nɔ ko u bɛna u ka kalan kɛ yen nɔ wa Kamburusɛn ale ni Wagadugu de ka surun min ye colonel major Simpore ye ale ye nin laseli kɛ. Octobre kalo tile 31 su ka dugu jɛ araba la Novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 barada min ɲɛsinnen bɛ Banakɔrɔ ni Joro sirako ɲɛnabɔli ma Segukaw fɛ yen nɔ a yirala ko min ye marifatigi jatigɛlikɛwale kɛbaga dɔw ye u tagara nin cakɛda in na ka taa u ka baarakɛminɛn caman tiɲɛ nka min ye Ala tanuko ye maa si ma bɔnɛ a nin na. Nin baara minnu yɛrɛ filɛ nin baara ninnu kun hakilina taara an ka jamanakuntigi de fɛ ni o ye colonel Asimi Goyita ye juin kalo tile 13 san 2023 tɛmɛnen nka a kɛra sababu ye baara ninnu bɛna jɔ fɔlɔ.
Arabado Octobre kalo tile 25 san 2023 min ye commissaire Dirisa Samake ni a ka cɛdenw ye olu ye tɛgɛ kɛ maa 4 na ka sababuya kɛ u bɛ ka jamana ka foroba sɛbɛn dɔw yɛlɛma ni o foroba sɛbɛn na min ye carte d'identité o bɛ a la fiche individuelle nina fo ka taga se passeport ani permis de conduire ma u bɛ ka ninnu ta ka u la baara ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye nin wagati in na u bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ u ni ɲangini min ka kan ka o da u kan. Nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo ka sababuya kɛ olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. Ni Ala ma aw ni ne ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.